Dugu kɔnɔna sigida dɔ la, bɛɛ b'i ci la, nka baara o baara kɔfɛ, laɲini dɔ bɛ yen, laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila kofɔ. Fatu filɛ nin ye, a bɛ baara kɛ BTP de la. A ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a kofɔ EDM mɔgɔw ye. O nana ni mun ye? Kuranfili dɔ tigɛra, sigida kelen bɛɛ bilala dibi la. Fatu ta ye bololatigɛ dan ye, wa a da ma diya mɔgɔ si la. Nin ye Mamadu ye, takisibolila don. K'a to mɔbiliboli la, a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari. A ma boli, wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele. A ka nin kɛwale ɲuman in b'a to kasara wɛrɛ tɛna bɔ a la. Mamadu ye fasoden ɲuman ye, wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na. Nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ. Isa filɛ nin ye, a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la, k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere ɛlɛtirikiw fil de bɔ ka t'u feere. Kuranko la, fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ. An kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye, an ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka sɛrivisiw wele waasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma, aw minnu ye dannaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na, u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ, n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn, a jɔra a jɔyɔrɔ la, ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka ko to mɔgɔw ta la, mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ Dunia la. Hukumu kelen kɔnɔ, a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya, silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma, k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tuma na, aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu, lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunia a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la, dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ, baw bolo kuma dɔ o ka fisa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service, jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ, ale de don. O fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini, a ye weleli kɛ 66 71 37 24, 70 64 99 71. Ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini, u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la, immeuble station Somayafula, Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye, k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw, Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, Rectorat UPAFA Sotuba ACI, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma, ni o bɛ tali kɛ motow ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la, olu bolili k'a sɔrɔ bugunnatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la, ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation, kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan. O de la, minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka seginkow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna, Madame Danbele Madina Sisɔkɔ, a ko k'a bɛ wele bila moto senfilatigiw, sensabatigiw ani katakatanitigiw ma, aw minnu bɛ yen n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunnatigɛ, ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation, o ma sigi a kan, aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen kan joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunnatigɛ kɛ. O baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon zuwɛn kalo tile 15 san 2026. Yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ, minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma, ni a bɛ wele ko Direction générale des transports, ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na. Sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunnatigɛ fiyewu, olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan, wa maa tɛna bɔ maa la. Maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ, ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la, min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ. O fɛnɛ kɔfɛ, jamana ɲangili sariya, ni a bɛ wele ko code pénal la, o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka nin maaw makɔnɔ, ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na. Ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ, i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na, a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la. Minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna, a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman an'aw ka faso kanu na. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye tarata ye, juillet kalo tile 7 san 2026, an bɛ o la. An ka sɔgɔmada na baabu fanba bɛ taa ni wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ ani baara min bɛ senna bi an ka jamana marabolo kɔnɔna na. Wolomasiri tabaw ye minɛn kura sɔrɔ. Anw y'a fɔ aw ɲɛna dɔgɔkun tɛmɛnen ko min ye minɛn dɔw nana ka bɔ kayikaw fɛ yen. Minɛnw nana cogo min na, min ye Didier Danbele, ale bɛna na ɲɛfɔli k'an ye o ko la bi sɔgɔmada in na. Bamakɔ yan, min ye taji litiri 12,000, o minɛna kamiyɔn dɔ kɔnɔ, kamiyɔn min tun bɛ k'i kunda Segu sira kan. Sirabakan kasara, ale kɔni ye maa 4 fa, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulukoro ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Karateka mɛtiri dɔ, o bɛ a ko la, o yɛrɛ ka janaja kɛra janaja belebeleba ye Bamakɔ kɔnɔna na yan. 440 millions, o de taara fiɲɛ fɛ Kucalakaw fɛ. Sugu ye jenini min kɛ kalo tubabukalo salen tile 29, min ye gouverneur ye, ale ye welewelemada kɛ sa, maaw bɛ se cogo min na ka se ka maa ninnu dɛmɛ. Maa minnu bɛ yen ni olu b'an ka togodaw la sa, u y'a jira sa k'a fɔ nin waati in kɔni na, ɲɔgɔndan kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sen na yaasa banakɔtaga kɛli bɛ se ka dabila cogo min. An bɛ taa Koporopokaw olu fɛ yen o ko hukumu kɔnɔna na. Farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la sa, min ye Bɛlizikaw ye, olu ye Etats-Unis ka sugo ban pewu ka bɔ u ɲɛkɔrɔ 4-1. Espagne, ale ye se sɔrɔ min ye Portugal kan, o kɛra 1-0 ye. Quart de finale kɔni tɔ tora match, huitième de finale tɔ tora match 2 ye. O bɛ kɛ bi ni Ala sɔnna a ma. Mun mana se olu la, olu na ɲɔgɔn sɔrɔ. Maa tɔ minnu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ, an bɛna olu fana da tulo kan. Mali dege karamɔgɔ kura, a sera Bamakɔ kɔnɔna na. Min ye kunnafonidilaw, n'olu ye ɲɔgɔn ye, ani fédération maaw ye ɲɔgɔn ye. Minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka ko kunna, o y'a jira la k'a fɔ ko Mali kɔni kɔnɔna na, k'a ka sigi n'a ye ko entraîneur maa 23 millions de bɛ Mali kɔnɔ, ko malien bɛɛ ye entraîneur ye, ko n'a kɔni bɛna baara kɛ Mali la, k'a k'i sigi n'o ye, ko wa k'olu kɔrɔtɔlen don ka jaabi jɔnjɔnw de sɔrɔ joona. Nizɛrikaw ko maa maa mana tali kɛ olu fɛ ka tɛmɛ CFA wari miliyari 1 kan, ko i kan ka fa, u bɛna don u ka sariyaw la. A bɛna ta wa, a tɛna ta wa? Maaw bɛ ka ɲininkali kɛ o ko la. Funteni barika bonya kojugu, a bɛ ka kɛ kɔlɔlɔba ye nansaralakaw fɛ yen. An bɛ taa o kɛnɛ kan Faransikaw fɛ yen bi sɔgɔmada in na. Nin y'an ka kuma la kunbabaw ye. Sɔɔni sisan, an bɛna n'a walawala, a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na. Falaye, min ye an ka jamana kɔnɔna na, bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don yɔrɔ min ma, o ye ANEFIS ye. Wolomasiri tabaw, nin y'a tile 3 ye, u ka daga yɔrɔ min bɛ ANEFIS kɔnɔna na, u kɛlen don k'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la a ko kɔnɔna na kosɛbɛ. N'i ye Alizeri kunnafonidi gafew ta k'a lajɛ bɔlɔlɔsira fɛ, ni Alizerikaw ye, u nisɔndiyalenba don nin tile 2 in na, sabula min ye banbaanciwale ni walekɛbaw ye, u bɛ ka olu ye, u ye wulikajɔ min daminɛ, JNIM a n'a kɔladen, n'o ye FLA ye, nin bɛɛ lajɛlen ye Alikayida ye ka maaw ye, Alikayida min n'a kɔnnen don diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ, nka olu bɛ wulikajɔ la yan, jamana bɛ k'olu kɔkɔrɔma don, bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ o la. Minɛnw olu bɔli Alizeri ni Moritanikaw fɛ yen ka na kɛ ka ninnu dɛmɛ, maa caman ye o dankɛnɛmaya, sabula n'o y'a sɔrɔ waati la anw bɛ ka sigana don ninnu ka kɛlɛko minɛnko la, a siga bɔra bɛɛ lajɛlen na ka kɛ ni ANEFIS kɛlɛ ye. Drone kamikaze, marifa minnu bɛ se ka min ye mugudenw, drone misɛnninw lajigin ka bɔ yen pewu, ani kɛlɛkɛminɛn jolenw, u ye olu de sɔrɔ. Général d'armée Asimi y'a fɔ cogo min, ninnu ka wulikajɔ kun ye Kidali mara ko ye, sabula bi baara bɛ ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛlen n'u fɛ cogoya min na u bɛ se ka se sɔrɔ o de la. Nansaralakaw, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi a n'a kɔladenw, ka taa fara Ukrainekaw kan, Polonɛw, min ye maa maa bɛ yen k'o b'i dahirimɛ ɲini marifaci ni muguci ni balawu la, olu caman baden, olu de kɔni nalen don ANEFISkaw fɛ yen. Nka armée ye baara min siri u la tile 2 in kɔnɔna na, o ma dogo maa si la. O de la, min ye kɛlɛ in kuma bɛɛ lajɛlen tɛ se ka fɔ. Tile 3 wulikajɔ kɔfɛ, bɛɛ lajɛlen y'a faamuya sa dɔn k'a fɔ ko min ye banbaanciwalekɛbaw ye, banbaanciwalekɛba misɛnman minnu n'an bɛ minnu dɔn, n'u ni kalasi bɛ yaala, olu ninnu tɛ kelen ye. Ninnu ni marafafɛn girinmanbaw bɛ ɲɔgɔn na, ninnu ni jamanaw ka minɛnw bɛ ɲɔgɔn bolo, jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛlɛ ɲɛdɔn kosɛbɛ, wa u yɛrɛ fana fɛɛrɛw b'u bolo, fɛɛrɛ minnu sigilen don kibaruya ko kan dugu ninnu kɔnɔna na ani marabolo ninnu kɔnɔna na. Armée ye kɔtɔrɔmabɔli minnu kɛ k'u susu tile 2 in kɔnɔna na, o de y'a to u bɛ ka su cɛ cogo, u bɛ k'u cɛ ten. Min ye nin kɛlɛkɛcɛ ninnu ye, Falayi, sen ta tulonkɛ yɛrɛ de bɔra a la pewu Anefisikaw fɛ yen. Baabu ni maritaba ni tɛlɛ ni bonya wɛrɛ, o de bɛ ka kɛ kɛnɛ kan bi nin waati in na. Armée ale jɔyɔrɔ, n'o y'a ka kan kɔnɔna ye, mugu kelen o ma don yen fɔlɔ. Min ye kɛlɛ kɔni bɛ soforokun na, wolomasiri tabaw bɛ bunteli kɛ ten, u bɛ bunteli kɛ ten. Fana, i b'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a mɛn k'i ka kilisi ka di, i da muso yɔrɔ de sɔrɔ. Min ye Anefisi kɛlɛ in, a bunnen kun don kunun ni kunasini, nka sɔgɔmada in na, an ma marifakan mɛn fɔlɔ. Su kɔni bɔrɔntɔlen don. Min ye pick-up ye, olu caman jenina. Wolomasiri tabaw yɛrɛ ye munumunu saalo kɛ kununko a marabolo ninnu caman kɔnɔna na ka se ka bɔ ka yankan kosɛbɛ, hali n'o y'a sɔrɔ min ye banbaanciwale walekɛbaw ye, Falayi, u bɛ ka min kɛ, n'u bɛ ka an ka maaw senna sumaya, denyɛrɛninw de b'u bolo marifa ko ne ka marifa di denyɛrɛninw de ma. Denmisɛnninw ma se kɛlɛ ye dɛ, u kɛlen don k'olu de bila u ka kɛlɛ ɲɛma. Ɔ, maa min bɛ kɛlɛ ɲɛ, i tɛ mugu ci olu la, Falayi, sabula olu n'i y'olu fa, o fana y'a damana ko wɛrɛ de y'i bolo. Mais an ka sɔrɔdasiw kɔni, fɛn fɛn ye kwalenba belebeleba kankarankanki ye, u bɛ ka olu ɲini. O la sa, wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa, n'o ye Jean Élisée Daw ye, a ko ko ka kɛ ni kɛlɛ kɛcogo ye, an ka pankuru, an ka dugumacɛw, wulikajɔ ni cɛsiri Anefis n'a wulikajɔ bɛɛ la, marabolo bɛɛ lajɛlen na, a laɲini ye kelen ye. Nin yɔrɔ in, n'o ye Anefis ye, kilomɛtiri 112, o de b'a ni Kidali dugu kɔnɔna cɛ. Wulikajɔ mun kɛra, olu ye jaabi minnu sɔrɔ a la, blindé caman, u y'olu jeni, pick-up saba, wolomasiri tabaw y'o jeni, banbaanciwale ni wale kɛbaw ka ɲɛmaa belebelebaw, u y'olu fana caman bɔ baara la. Maa minnu kun dogolen don tu kɔnɔnaw la, ka t'u dogo yiritu kɔrɔ, u y'olu bɛɛ lajɛlen jeni. Jean Élisée, tile kɔnɔna na, a ye bataki wɛrɛ bɔ ka kɛ n'a ka bataki fɔlɔ kɔnɔna ye. A ko ko n'o y'a sɔrɔ a tun y'a fɔ k'a fɔ ko wulikajɔ in senfɛ, an ka kɛlɛkɛcɛw tun ye min ye kɛlɛ marifa nɔgɔya, nka tile kɔnɔna na, k'u ye wulikajɔ kurakuraya, Falayi. O de senfɛ sa, min ye Jean Élisée ka bataki kɔnɔna na, a ko nin kalo in tile 6, wolomasiri tabaw, u ye fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛ, o de ye ka taa fo kilomɛtiri 8, min ye Anefis dugu, ka bɔ o kɔnɔ pewu. O la sa, maa minnu tun bɛ n'olu kun dogolen don, k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la. Pick-up caman bɛ yen, u y'olu jeni o senfɛ, a n'a kɔnɔmaw. Min ye banbaanciwale ni wale kɛbaa minnu kun dogolen don yiritu kɔrɔ, k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la. Armée k'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri, o bɛ senna halisa Anefis kɔnɔna na. Anefis min, nin y'a tile 3 ye, Falayi, maritaba kɛlen don ɲɔgɔn na yen. I b'a dɔn k'a fɔ kabini juillet kalo tile 4, ninnu nana ka na binkanni kɛ. Ja binkanni yɛrɛ kun ye Anefis de ye. Fɛn fɛn porokotora an bolo yɔrɔ tɔ ninnu na, Falayi, u bɛɛ lajɛlen ye nkamu gosi ka t'u da yen de sisan. Dugu n'a lamini, min ye dugudenw ye, olu lakananen don armée fɛ kan. Halisa an ka sɔrɔdasiw b'u jɔyɔrɔ la Anefis kan kɔnɔna na, Falayi. O la sa, ko in jatigɛ barika kun bonyana kosɛbɛ, sabula wulikajɔ in kun kɛra Gawokaw fɛ yen. Gawo ni Moti ni ɲɔgɔn cɛ, bi basigi nana, maa caman y'i ka baaraw daminɛ. Min ye Moti yɛrɛ kɔnɔna na, minnu bɛ sirabaw ta, olu caman ye sirabaw ta Fatɔma ni Somadugu ka taa se sa min ye kɔna fanfɛlaw ma. Maaw ye baaraw daminɛ, sabula armée ale fana bɛ ka bɔ k'a ɲɛf'u ɲɛna k'u kana to so dɛ, olu bɛ yan, u ka bɔ k'u ka baaraw kɛ. Nin ye sɔgɔmada in na kibaruya ye, an ye kibaruya minnu saalo ka min ye armée k'ale ta fara a kan, ka kɛɲɛ ni an yɛrɛ ka ɲininiw ye. Min ye kɛlɛ min bɛ senna ni nin y'a tile 3 ye. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o kare fɛ, mɛtɛrɛ 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafiya, référence don. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari Somatra, ne ka kari Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra, fiɲɛ foroko Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Kunasini ko sufɛ, Katikaw fɛ yen, wolomasiri tabaw ye minɛn kuraw sɔrɔ, minɛn minnu n'olu nana ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Laginɛkaw fɛ yen. Minɛn ninnu, a yirala sa k'a fɔ ko min ye blindéw ye, blindé kura dilannenw minnu ye modèle kuraw ye, san 2026 taw, olu don. Min ye sɔrɔdasi ta mɔbiliba fana bɛ a la, maaw ɲɛ sera ka minnu ye n'o bɛ kɛnɛma, o y'o ye. A yirala sa ko ni minɛn kɔni bɛɛ lajɛlen sanna Chinois de fɛ zen. Minɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw don sa, minnu bɛna dɔ fara wolomasiri tabaw ka se u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri ka Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Katikaw fɛ yen, denmisɛnw bɔra, maakɔrɔw bɔra ka min ye jamana ɲɛmaaw fo u ka nin miiriya ɲuman in na, min bɛna dɔ fara halisa armée ale ka baara kɛcogo kan ani a ka sew olu ɲinini ka maaw n'u bolominɛnw lakanani la jamana fan 14. An y'a fɔ aw ɲɛna dɔgɔkun tɛmɛnen ko min ye ka bɔ Kayi ka na Bamakɔ, bolimafɛnw ale ni minɛnw ni balow caman, olu sera ka Bamakɔ kɔnɔna sɔrɔ. Maa minnu yɛrɛ ye baara kɛ kɛnɛ kan sa, n'o ye colonel major Didier Danbele ye, dugukoloko ɲɛmaaya bɛ ale min bolo Kayi marabolo la, a ye ɲɛfɔli kɛ DIRPA maaw ye. A ko ko minɛn ninnu fala ye ko 1000 don. Han, an ka jɛ k'a yɛrɛ lamɛn. An ye mission in dɔ bolomada min daminɛna juin kalo 22. An ye mission dɔ wuli Bamako fɛ ka taa Kayi fan fɛ. Dɔ fana bɔra Kayi kalo tile 23 ni kamiyɔn 540. Ala y'a kɛ, o dugusajɛ kalo tile 24 na, mission fila nana ɲɔgɔn kunbɛn Sandare. U selen yen, kamiyɔn 100 ɲɔgɔnna fana tun bɛ ka a kɔnɔ yen, olu farala convoi kan. An wulila o cogo la ka Jema sira minɛ, nka Sandare ani Jema, an ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ o la, ka kɛ an bɛ samiya kalo la, jiw bɛ jɔ siraw fɛ, kamiyɔn ninnu ka girin. A dɔw nana balan bɔgɔ la. N'u balana bɔgɔ la, mɔbiliw fana nana ton ɲɔgɔn kan k'o kɛ an bɛ min wele ko embouteillage. O ton o ɲɔgɔnna fila nana sɔrɔ an bolo, o nana baara gɛlɛya an bolo dɔɔni. Nka Ala n'a sɔrɔdasiw ka cɛsiri ani an teriw minnu nana an dɛmɛ, an ye mɔbili ninnu sama kelen kelen k'a bɔ bɔgɔsiw na nin yɔrɔ fila ninnu na. Convoi nin kun ka jan kosɛbɛ, kilomɛtiri 74, o bɛ da Bamako ka taa fo Welesebugu ɲɔgɔn na. Convoi in nana se Jema k'a sɔrɔ a ye tile 5 de kɛ Sandare ani Jema cɛ, k'a sɔrɔ a distance ye 132. An kɔni y'a taama tile 5. Banbagaci minnu fana kun dogolen bɛ sirada kɛrɛw fɛ k'u bɛ convoi ni bali ka tɛmɛ, an ye dankari u mɔgɔ caman la. U ye dugukolo fɛn kalama minnu fana don, Ala y'a kɛ an sera ka sɔmi olu la k'olu fana tiɲɛ ka bɔ mɔbiliw ɲɛ, waasa mɔbili ninnu bɛɛ ka tɛmɛ ka sɔrɔ fɛn ma fɛn sɔrɔ. An nana se Jema kalo tile 28 ka kamiyɔn 300 fana fara ka ye, ka sɔrɔ ka sira mabɔ dɔɔni dɔɔni ka na don Bamako kalo tile 29 fajiri da fɛ, ka sɔrɔ ko gɛlɛn ma mɔgɔ sɔrɔ. O de b'a to a yɔrɔ mana kɛ k'a ka gwɛlɛn cogo o cogo, fɛɛrɛ y'an bolo walasa an ka se ka tɛmɛ ni nin kamiyɔn nin bɛɛ ye ka na Bamakɔkaw ani Bamakɔ dugu misɛnninw minnu b'a da fɛ, olu ka se ka u balofɛnw sɔrɔ ani u ka tajiw sɔrɔ lafiya la. An b'a fɔ jamanadenw ye, hami b'olu kan, an ta nin ka bon o ye. Nka an kɛlen don ka cɛsiri mun da ani labɛn minnu siri, olu de b'a to an bɛ fɛn bɛɛ kɛ sa waasa u sagolafɛnw sanga ani wagati u b'a ɲini cogo min na nin ye, u ka a sɔrɔ ten. Gɛlɛmanw b'aw la, nka an ka baara ye ka o gɛlɛmanw wuli ka bɔ yen waasa olu hakili ka sigi u sagonafɛnw ɲinili a n'a sɔrɔli la. Nka ni Ala sɔnna a ma, an kɛlen don ka bolomada minnu kɛ an n'an teriw, an n'an banba, gɛlɛman fɛn fɛn b'a la ko samiya ka da samiyaw kan k'a yɔrɔw ka jan, an b'o bɛɛ wuli ka bɔ yen waasa u k'u sagolafɛnw sɔrɔ. Falaye, n'an seginna ka na Bamakɔ, brigade spéciale min bɛ Bamakɔ kɔnɔna na, n'o bɛ polisi ka bolofara kɔnɔna na, ale bɛ mɔmɔli kɛ su o su ka wuli ka yaala kɛ, n'o ye besi maaw ye. Falaye, juma su ka dugu jɛ sibiri tɛmɛnen in na, Jalakɔrɔbugukaw fɛ yen, u sɔmina kamiyɔnba dɔ la. Falaye, min ye taji litiri, n'o ye essence litiri 12,000, o de tun bɛ a kɔnɔna na. Mɔbili kofɔlen tun bɛ k'i bɔ Bamakɔ sa k'i kunda Segu sira. Ale ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na k'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini, n'o y'a sɔrɔ taji in kan ka taa yɔrɔ min, ka se ka o bɛɛ lajɛlen dɔn. A ko bɛ polisilakaw bolo. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a sifilɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Togodaw ni marabolo kibaru, an b'o daminɛ ni Kucalakaw fɛ yen. Kucala sugubulon kun jiginna jenina awirilikalo tile 29 tɛmɛnen in na. Kiimɛliw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ, 440 miliyɔn, o de tiɲɛni donna jagokɛlaw kun. Min ye degun in barika bonyana, gouverneur Kucalakaw fɛ yen, ale kɛlen ka welelemada bila sa, maa minnu ye nin degun sɔrɔ, u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na. Kulukorokaw fɛ yen, siraba kasara dɔ kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na. Mɔbili dɔ, ale kɔni tun bɛ ka bɔ sa Kulukoro k'i kunda Bamakɔ kan. Min ye juillet kalo tile 2 ka dugu jɛ tile 3 la, mɔbili kɔni nana ka na siraba kasara de kɛ, ani mototigi dɔw de donna ɲɔgɔn na, bɛntigi dɔw de donna ɲɔgɔn na a senfɛ sa. Min ye maître Bala Sali ye, ni ale ye Shotokan budo maaw ka karamɔgɔba ye, karateka don, ale tora ko in senfɛ ani maa 3 wɛrɛ. U bɛɛ lajɛlen ka janaja kɛra Bamakɔ. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka u dayɔrɔ sumaya. Kajolokaw fɛ yen, sifinnakaw min ye maa 26 ye, u bɛ ka olu dege sa yiriw bɛ se ka ngalaso ɲɔgɔn na cogo min, ka yiri di, yiri min bɛ nafa di u ma. Nin denmisɛnninlaka ninnu sa, min ye Seriba Jabate, technologie Seriba Jabate, ale bɛ k'u dege nin fɛɛrɛ ninnu na yaasa u bɛ se ka u bolo mɔnɔ bɔ cogo min na, ka se ka baara sɔrɔ u ye. Kajolo denmisɛnninw ka dɔ fara u yɛrɛ ka dɔnniya ka sigidaw la sɛnɛko ta nasira fɛ, yaasa baara ni bolofɛn mana bolo dɔ bolo ɲinan samiyɛ kɔnɔ, a bɛ se ka ɲɛ cogo di. Denmisɛnnin 200, olu de lakalanna fasodenɲumanya ale ni jogoɲumanya kow la. Baara in, ale kɛra Sankaw fɛ yen. Sankaw ka académie de ye nin kalansen sigi sen kan tile 2 kɔnɔna na, juillet kalo tile 2 n'a tile 3, yaasa ka se ka nin denmisɛnninlaka ninnu kalan. Baara in, a sera denmisɛnnin minnu ma sa, o ye San dugu kɔnɔna ye, Yangaso, Tomiya ani Kɛnparana. A yɛrɛ sa k'a fɔ ko tile 2 in kɔni y'a to denmisɛnninlakaw yɛrɛ ka faamuyali kɛ maaninfinya taabolo, adamadenya taabolo, min ye jamana yɛrɛ dɔnko, lakana, ale ni cɛfɔ ni kanbɛn ni yiriwali bɛ se ka sigi sen kan cogo min na, u ka faamuyali kɛ o la. Baara in, ale kɔni musakaw bɔra sa diɲɛ seleke naani ka jɛkulu min sigilen don denmisɛnninw la dɛmɛni kunna, o de ye wari in di. UNICEF, ale sen bɛ o fana na. Min ye Masinakaw fɛ yen, Masina fana, yaasa ka se ka cɛfɔ ni kanbɛn kɛ gaw kɔnɔna na, musow olu ba de bɛ dasili an'u ka degun sɔrɔli bɛ se ka ban cogo min na, muso 30 kalan kɛr'olu kunna Masinakaw fɛ yen k'a daminɛ juillet kalo tile fɔlɔ tile 5 la sa, fo ka na se kunasini ma. Baaraw, olu ye sigira sen kan Masinakaw fɛ yen. Kalansen sigira sen kan baɲumankɛtɔn fɛ sa, min kɔni ye Oxfam ye. Waleya in bɛ tali kɛ muso sutura o wulikajɔ hukumu kɔnɔna na. Min ye togodala marabolow ye, olu musolakaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na, u bɛ se ka kisi cogo min na gwa gɛlɛyaw ma, denmisɛnw ka se ka minɛ ka ɲɛ, n'u yɛrɛ fana ka se k'u yɛrɛ lakana lakana ale ni min ye banbaanciwale juguwale kɛ, u bɛ se ka kisi olu ma cogo min na u ka sigidaw la. O baaraw de bɛ sen na. Dugu 8, olu de kɔni kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲamadaw ye banakɔtaa kɛli o kɛlɛli la Koporona ale ni Koporopeli o kafo kɔnɔna na. Wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ nin waati na sa. Min ye dɔngɔnɔduguw la, u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye baara ninnu kɔni kun ɲɔgɔndan daminɛna, nka jaabi o bɔra juillet kalo tɛmɛnen. A jirala sa k'a fɔ sa ko kɛnɛ kan, marabolo minnu sera k'u jija kosɛbɛ ka se ka ko in matarafa kosɛbɛ, n'o ye marabolo 8 ye, donbolo kɛra olu bɛɛ lajɛlen ye. Jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye Gasimali ye, ale de ye wulikajɔ kɛ, ani diɲɛ seleke naani tɔnbolo min n'o ɲɛsinnen don denmisɛnninw ka ko ma, yaasa banakɔtaa kɛli kɛnɛma o bɛ se ka dabila cogo min marabolo ninnu kɔnɔna na, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw k'olu fana degu la. Toroli ale sous-préfet, o tun bɛ ko in kɛnɛ kan, a bɛɛ lajɛlen kɛra ale ɲɛna. Fala, an bɛ taa Sajolakaw fɛ yen. Sajola polisi ale ɲɛmaaba, o ye commissaire de police Ibrahima Abidina Gindo ye. Nin ye juillet kalo tile 2 a n'a tile 3, olu y'u bolo da siganama 3 kan. Siganama 3 in, olu ye misizonw ye Ɲanikotokaw olu fɛ yen. Wulikajɔ in nana sɔrɔ mun fɛ? Duguden dɔ de nana sɔmi sa k'a ye k'a fɔ ale kɔni ka misi tununna koyi. Misi min don, tura falenba don, fala ye, o tɛ se ka tunu dugu kɔnɔ ten. Misi min don, n'a taara yɔrɔ a bɛ segin ka na ale fɛ yen. Fitiri tɛmɛna, a ma misi ye. Safo tɛmɛna, a ma misi ye. Fajirida fɛ, a ma misi ye. A ye wulikajɔ kɛ, fala ye, o y'a sɔrɔ anw y'a bi k'a galaka n'a kɔmɔw n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen bɔ. Nin kun y'an dalen ye. O ja commissaire ka maaw b'anw jala, olu ka fɛn b'anw ɲɛna, olu bɛ ka misi ɲini, fala ye. An y'u ka sara d'u ma yɔrɔ min na, ko k'an minɛ. Aa, anw ko aw ye min da, a fana b'o ko ee, ko ninnu ma don anw jula ta, k'u tɛ se k'an minɛ koyi. Abudina Gindo ka maaw, fala ye, u ye maa 8 bɛɛ lajɛlen minɛ sa k'a ye k'a fɔ duguncinin u nana n'a ye f'u ka Sajola kɛrɛfɛ duguncinin la, n'o o bɛ kilomɛtiri damadɔ bɔ Ɲanikoto dugu kɔnɔna na. Maa ninnu tɛgɛ dara u kan yen. Kelen bɛ yen k'ale bɛ duuru don fiɲɛ na ni misi fanga, sogo fanga y'ale bɔ k'a bin, u y'ale minɛ. Tɔw, olu ma se ka boli, tɛgɛ dara olu kan. Misi in yɛrɛ sera ka lakodɔn cogo di ko cɛ ta ye misi ye, fala ye? U ye marque dɔ de kɛ misi la, taamasiyɛn dɔ kɛ misi la, taamasiyɛn min y'a to cɛ yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ k'ale ka misi don. Maa minnu minɛna sa, min ye AT ye, a bɛ se ka kɛ Togolaka ye dɛ. AT bɛ se ka kɛ Togola ye dɛ. A kana kɛ, aw kana fɛnw yɛlɛma k'u kɛ fɛnw ye k'a sɔrɔ mun tɛ min ye. AT bɛ se ka kɛ Togola ye, san 33, baliku don, ɲɛnɛtigɛ don, ale sen b'a la. Min ye MA ye, o ye san 27 ye. Min ye MY ye, o ye san 20 ye. Ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ka kiiri, u bɛna sigi sa Sajolakaw fɛ yen. Polisi ɲɛmaaba ko ka foli ta ka ɲɛsin min ye Ibrahima Abudina Gindo, commissaire de police, a n'a ka cɛdenw, ko k'u fo, a n'a ka brigade maaw. Min ye inspecteur général de police Yusu Kone, ko baara kɛcogo ɲɛna, sabula minisiri Dawudu ale ni ne ɲini fɛ maaninfin n'u bolo bɛ se ka lakana cogo min. Sajolakaw ko maa o maa n'i ye fɛn ye, n'i b'a fɛ k'a f'u ye, fala ye, 101 dasi, polisiw bɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛ taa fan fɛ. Yan'an ka taa fan fɛ, Énergie du Mali ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko gɛlɛya min b'an kan nin tile 2 in na, ko dɔwɛrɛ tɛ, olu bɛ kuran tali min kɛ ka na n'a ye, u ye degun sɔrɔ kuran tali de la. Wa min ye degun in ye, a barika bonyana dɔɔnin, nka waleya min kɛra sa kabini kununko, u ka cɛdenw bɛ a baara ka fala ye yaasa kuran bɛ se ka na cogo min na, bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya. K'u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ fana ko maaw ka faamuyali ko ɲuman kɛ ko in na, ko n'Ala sɔnna a ma, k'u bɛ baara ka kuran ale bɛ se ka na cogo min na. Min ye énergie ye sa, k'a bɛ faamuyali ko ɲini dugudenw bɛɛ lajɛlen fɛ, ka hakɛto ɲini k'u fɛ nin waleya in na. Sɛbɛn fasirila maa min fɛ, secrétaire général, n'o ye Aramata Ani Kɛmɛsogo ye, ale yɛrɛ bɛ Kanelakaw ka sigi la. Énergie ale secrétaire général ye ale ye. Kibaruyaw, an bɛ taa Nizɛrikaw fɛ yen. Olu bɛ k'u ka sariya bolo n'u ka kiiritigɛ bolo k'olu falen, fala ye. Yɛlɛma sera dunko juguya ni yuruguyurugu ma. Nizɛrikaw y'a don u ka sɛbɛn na ko ni maa maa kɔni ka sonyata tɛmɛna miliyari 1 kan, i ka fa. A o donnen sɛbɛn na, kuma cayara ye dɛ. Dɔw ko a tɛ nin bɔ nin na, dɔw ko k'a t'a lajɛ, a ka fɛn wɛrɛ don a la min tɛ nin ye. Maaw bɛ k'u hakilina di, nka sɛbɛn kɔni kɔnɔna na, a sɛbɛnna ka bila ka ban ko maa maa Nizɛrikaw fɛ yen, ni Ala kɔni ye cɛ ka sonyata ka tɛmɛ miliyɔn kelen kan, miliyari 1 kan, k'i k'i fa. Senegalikaw fɛ yen, Senegalikaw ye u yɛrɛ ka bɔlɔlɔ, an ka bɔlɔlɔ baarakɛla dɔ TikTok kɛrɛnkɛrɛnnenya la, Alassane Diop, u y'ale bila san 1 kaso la Falaye, sefa wari miliyɔn 5 k'a ka o sara. Maa kofɔlen in ko min ye TikTok sanfɛ, min ye kuma tɛ kuma na, a ma min fɔ Mali ɲɛmaaw ma, lagosili tɛ lagosili, a ma min ta ka ɲɛsin Mali ma. Maa dɔw fana taara sɛbɛn da ale juguya la sa procureur Dakarikaw fɛ yen. O ye Alassane Diop a minɛ k'a ka kiiri kɛ, k'a na san 1 kaso kɛ, sefa wari miliyɔn 5 a na o sara. Kamalen a si bɛ san 20 na, a minɛna juin kalo in kɔnɔna na. Kiiri kɔni o bɛɛ lajɛlen kɛra, wa a bilara mandat de dépôt la ka ban. Angolakaw fɛ yen, min ye Angolakaw ye, k'u bɛna na a lajɛ sa ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan, min ye dɔgɔtɔrɔlaka maa 38 000 ye ka kalan k'olu kunna yanni san 2028 cɛ, u ka dɔgɔtɔrɔ baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min. N'o tɛ ko u sɛgɛnnen don. Kibaruya in dira Luwandakaw fɛ yen, u ka minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna, n'o ye Sylvia Lukata ye, ale de ye nin kibaruya in di, ko sabula u sɛgɛnnen don. Union africaine y'a kantigɛ da jira binkanni min kɛra Mali kan nin kalo in kɔnɔna, n'o ye juillet kalo ye, min ye wulikajɔ in ye sa, k'u b'a kɔ fo ka se a dan na. Mahamudu Ali Yusufu y'a jira sa k'u ka dɛmɛ bɛ Mali yɔrɔ, k'u ka se ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa banbaanciwale ni wale kɛbaaw bɛ se ka kɛlɛ cogo min na, o fɛɛrɛw ka sigi sen kan. Afrique du Sud ale ni Nigéria madala n'u nana kisi ɲɔgɔn ma han Falaye, sabula Nigériakaw y'a jira kunun ko k'olu ka duguden duuru, duguden fila, olu fatura Afrique du Sudkaw fɛ yen. Ko fɔlɔ ko polisi dɔ y'o fa, tɔ kelen dɔ in ko jama murutilen Abujakaw fɛ yen ko y'olu fa. U y'a jira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni ma bɛn u ma bi, a ma bɛn u ma sini, sabula k'u tun y'a ɲini Afrique du Sud fɛ a mɛnna, u ka maa 5000 min n'olu gɛnna ka b'u fɛ yen, u k'u ka sɛbɛnw n'u ka papiyew n'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ jira, u bɛ pankuru bila ka taa u nɔfɛ. Ukraine, bombardement kɔni bɛ ka kɛ fo Kiev masurunya la, maa 14 o de tora o ko in senfɛ. Waleya in bɛ ka kɛ tuma min na, kunnafonidilaw caman ye kibaruya in sɔrɔ, sabula mugujugu ninnu caman pɛrɛnna olu yɛrɛ kɛrɛfɛ. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ OTAN ka ɲɔgɔn ye o ɲɛkɔrɔla la min kan ka kɛ Ankarakaw olu fɛ yen. Faransikaw fɛ yen, funteni barika bɛ ka bonya ka taa fɛ su ani tile. N'o y'a sɔrɔ fɔlɔ tun y'a jira sa ko marabolo 16 ko olu de kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔna na, bi bi in na ko jateden bɔra a la pewu. Funteni kisɛ barika taara se fo min ye 40 ma. O la sa ko don nataw fana k'a bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ. Faransikaw kɔni caman ani nansaralakaw bɛ ka u yɛrɛ ɲini nin waati in na ka kɛɲɛ ni nin funteni lahawutaba in ye. Venezuelakaw fɛ yen, dugukolo ye yɛrɛyɛrɛli min kɛ, dugukolo yɛrɛyɛrɛ in, u y'a jira sa k'a fɔ k'u ye kiimɛli kɛ, sabula a daminɛna juin kalo tile 4, min ye maa 3000 o de tora ko in senfɛ. Min ye Venezuelakaw ye, u ye kiimɛli kɛ kari tɛmɛnen ka kibaruya di maaw ma sa ko maa minnu bɛ yen, hali n'a dɔw ma se ka dɔn Falaye, u bɛ k'u ka janaja kɛ yaasa u somaw ka se ka bɔ kunpa la nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. O la sa, n'an bɔr'o la, kɔkan kibaruya la, an bɛ segin ka na so. N'an nana so, Mali dege karamɔgɔ kura, n'o o ye Antoni da Silva, ale nana Bamakɔ kɔnɔna na Falaye kabini juillet kalo tile 2. Kununko ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye sɔgɔmada joona fɛ, baara kan ka kɛ cogo min, ale yɛrɛ kan ka sigi yan cogo min. Muazu Sise y'a jira a la k'a fɔ k'a kelen tɛna na baara in kɛ, sabula nin sen baara kɛcogo la, olu bɛna dege karamɔgɔ dankan fana ɲini ka d'a ma Falaye. Baara bɛna kɛ cogo di? A sigiyɔrɔ de bɛ kɛ Bamakɔ ye, a ka baarakɛyɔrɔ bɛ kɛ Bamakɔ ye. Nka maa min don Falaye, a ma deli ka maa si ka dege karamɔgɔ kɛ fɔlɔ farafinna dɛ. A kɔni kɛra dankan ye, nka k'a fɔ ko ale yɛrɛ filɛ nin ye ko a ye dege karamɔgɔya kɛ, o ma ye a la. U bɔlen sa, u taara n'a ye fédération na Falaye ka taa ka sɛbɛnw d'a ma, ani a ye tɛgɛnɔbila min kɛ k'a fɔ k'a bɛ entraîneurya baara kɛ Mali la, u y'o fana d'a ma. Min ye dege karamɔgɔ kura ye, u ka sɔrɔ ka taa n'a ye minisiri fɛ yen, n'o ye Fɔnba ye, a n'o fana ye baabu kɛ. Fɔnba kɔni y'a jira la sa k'a fɔ ko Mali bɛɛ entraîneur ye dɛ, ko an ka jamana ye maa miliyɔn 23 de, k'a bɛɛ ye entraîneur ye, ko wa ko mɔgɔw kɔrɔtɔlen don jaabi ɲumanw kɔrɔ yan, ko f'a ka o dɔn. Min ye a ye, a y'a jira sa k'a fɔ ko a ka sugandili kɔni diyara ye, a b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. An bɛ fɛ farikolo ɲɛnajɛ ka kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ, a y'o fɔ. Min ye Muazu ye, a tun bɛ yen, a n'a ka dankan ka taa se jɛkuluw ma, jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin ko in na. Min ye fédération maa mafalenw caman fana tun bɛ kɛnɛ kan. O yɛrɛ sa k'a fɔ ko sa ko fédération a manager général, n'o ye Samba So ye, k'o fana tun bɛ kɛnɛ kan, nka ko falen bɛna don olu bɛɛ lajɛlen ka ko la don nataw kɔnɔna na. Falaye, farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ hali bi, fédération malienne de football a y'a jira sa k'a fɔ ko min ye championnat national ye, n'o ye ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ ye, première division, k'a taabolo min bɛ yen, a ma olu diya kosɛbɛ, sabula a fɔra ko ligue 1 professionnel don. Majɛ minnu b'a la sa, a ye tɔntigiw bɛɛ lajɛlen wele, tɔnba minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan. Stade Malien ale ka ɲɛmaa, n'o o ye Samu ye, o tun bɛ kɛnɛ kan. Mamadu Sama Mamadu Samakɛ ale tun bɛ kɛnɛ kan, min ye Joliba ye Moribo Kulubali tun bɛ kɛnɛ kan, olu nin ye Moribo ye, ale tun bɛ kɛnɛ kan, sɔrɔdasiw fana ka maa tun bɛ kɛnɛ kan Falaye ka taa fara tɔn fɛn bɛ première division nin ye Sam ye, tɔn fɛn bɛ première division na k'u bɛɛ lajɛlen wele sa k'u sigi tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca. Entraîneur kura naliko kuma fɔr'u ye, baara minnu kɛra o kɔnɔna na, fédération maaw u ye a bɛɛ lajɛlen jira sa k'a fɔ fɛɛrɛ dɔw b'olu bolo, olu b'a fɛ u ka sigi sen kan ni ninnu sɔnn'o ma Falaye u ka t'u hakili jagabɔ k'olu fɛɛrɛw lajɛ yaasa an ta kana kɛ dɔrɔn k'a tɔgɔ ye ko Ligue 1 professionnelle k'a sɔrɔ a tɔnɔw tɛ sɔrɔ denmisɛnw fɛ, a baara tɛ ka kɛ, sɛbɛn minnu fana bɛ olu sɛbɛn fana tɛ bɛn a ma, sabula ko min ye fédération yɛrɛ kɔnɔna na ani CAF ka laɲiniw ni FIFA ka laɲiniw a n'an bɛ ka mun kɛ bi k'u cɛ ka jan ɲɔgɔn na dɛ. Wa min ye baabu in ye, a ye heure 3 de kɛ hakilila falen falen farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaaw olu ni an ka fédération ɲɛmaaba ale ni ɲɔgɔn cɛ, n'o ye Muazu n'u b'a wele ko Baba Sise. Coupe du monde kɛnɛ kan Falaye, kununko su rɔ Cristiano Ronaldo ale ka coupe du monde banna pewu k'a sababuya kɛ ni yɛrɛ remplaçant ja bi b'a sen na, a sigilen don banc de touche kan. Kalamani 6 Espagne tɔgɔ la, an yɛrɛ tun bɛ k'a fɔ an bɛ ka taa prolongation na sa, o ale nana ka na cɛlu dasi, cɛlu dasilen sa ninnu y'a datula ka kabini coupe du monde daminɛna bi ma don Espagne na, o maa si m'u ka cɛlu dasi fɔlɔ, u ni mɔgɔ mɔgɔ jouera maa si m'u ka cɛlu dasi fɔlɔ. Ɔ o kɔfɛ sufɛla la sa, balontan min yɛrɛ kuma cayara n'a balontan yɛrɛ ye, Belgique ni États-Unis Falaye, aa juguyara dɛ. Belgique ka joueurs ko k'a ma ɲɛ ko f'olu ye réunion kɛ yanni match cɛ, k'u ka kuma in bɛɛ to kɛrɛfɛ, u k'u ɲɛsin balontan ma. Ɔ kamalen min yɛrɛ ko bɛɛ sababuya bɔra ale min ale yɛrɛ joueur a ma a ma a ma a ma tiga ci pa kɛ kunun kun, hali kun k'a to kɛrɛfɛ. Balontan in banna 4-1 ka taa min ye Belgique ale kanu na. Belgique ale fana y'a ka sɛbɛn sɔrɔ ka taa min ye quart de finale la Falaye. Nin b'a jira sa k'a fɔ jamana saba min bɛ yen n'olu bɛ coupe du monde labɛnni baara kɛ, Amérique yɛrɛ, Canada ani Mexique, u bɛɛ danna 16e de finale la, u ma o kuru tigɛ. Jamanabaw tɛ o balontan kɔni na, jamana fana kɛra Mexique yɛrɛ dɔn nin tɔ fila kɔni, Canada tun b'a siɲɛ fɔlɔ de la. Belgique cɛnin bɛ yen n'o ye Youri Tielemans ye, a ko sa n'ale yɛrɛ y'u ka jalatigi ye, a ko ko match in kuma cayara Falaye, k'a kuma caya kojugu, olu ye réunion de crise de kɛ, u yɛrɛ joueur damaw ka entraîneur sen bɔ a la, k'u bɛ se min na u k'o jira kɛnɛ kan, k'o de jaabi filɛ nin ye. Min ye Nicolas Raskin ye Belgique fanfɛ, a ko ko nin ko in yɛrɛ kun ye olu yɛrɛ siran, k'olu yɛrɛ kun jɔrɔ la sa ko n'a sɔrɔ ko wɛrɛ tɛ bɔ a la n'u sera balontan terrain kan, ko nka k'u ka ɲɛmaaw ko a mana jaabi mana kɛ fɛn o fɛn, olu tɛ jigin u la tuguni, sabula ɲɛbila baara minnu kɛra ani ko minnu kɛra Falaye, diɲɛ bɛɛ de ye FIFA jalaki waleya in kɛli la. Maaw ko ko hali n'o y'a sɔrɔ a ɲɔgɔnna delila ka kɛ, a ma kɛ nin kɛcogo in na tantɔ, min ye k'an barakati k'a fɔ k'a dɔn bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ka tila k'a fɔ tuguni k'an y'a kɛ ko sabula ko a fɔra ko a bɛ se ka kɛ, ko n'o tun tɛ k'u tun bɛna avocat yɛrɛ fana wele ka don ko in na. A kɔni a ko juguyara kosɛbɛ, sabula min ye américains ye, u ye tɔgɔ jugu tɛ nin ko in na kosɛbɛ ka kɛ ni farikolo ɲɛnajɛ in ye. Min ye coupe du monde ye, a bɛ k'i sɛnsɛn ka taa baarayɔrɔ la han Falaye, ni Ala sɔnna a ma, an bɛ se ka fɔ sisan kɔni quart de finaliste olu dɔnna. Kalo tile 9, o tɛ alamisa ye, Maroc ale ni France bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 20 waati, o bɛ kɛ Bostonkaw fɛ yen. Min ye Espagne ni Belgique, ha aa nin fana ndula ka gɛlɛn dɛ, nin ye fadima ndula ye, nin ye sigiɲɔgɔn ndula ye, nin ye Europe ka jɛliba ye Falaye, o ye juma ye juillet kalo tile 10 nɛgɛ kanɲɛ 19. Min ye quart de finale sabanan, o ye sibiri ye, Norvège Angleterre. A yɛrɛ tɔ tora européen dɔrɔn de ye sa o. Amérique yɛrɛ, est ce que américain yɛrɛ b'a ko in na tuguni? Américain t'a la o, américain foyi t'a bɛɛ Europe de ye o. Ah Messi ninnu ma jouer fɔlɔ, minnu jouer an kan b'olu de ma. Messi ma a ma quart de finale kuwa tigɛ fɔlɔ, a bɛ jouer su in na de, n'a sera ka jouer tuma min an na américain ɲɛ la, n'o tɛ africain kelen kɔni b'a la. Égypte ale ni Argentine ka seba Falaye, o ni Suisse ni Colombie ka seba, olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Ah américain fila bɛ sira la ka na lo, ou bien de Colombie ni Argentine, olu ye américains ye, Égypte ye africain ye, Suisse ye Europe ye. Donc n'Ala sɔnna a ma, ni jaabi min sɔrɔla sa, olu ka quart de finale bɛ taa dimanche don juillet kalo tile 12, bɛ taa Arkansas kaw fɛ yen. Nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la, kibaruya min dira ma Falaye Keyita, Kasim Tarawele, Nana Ana Jara. Ni Ala sɔnna a ma, an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ. Ala ka tile hɛrɛ cɛ, Ala ka sɔn ɲuman kan ye, si ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'a d'an ma. A k'an bɛn waati wɛrɛ. Cakɛda min sigilen bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali kama Mali la, n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel, APDP, u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ u ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paie kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu, u labɛnnen don APDP gilet la, ka APDP badge d'u ma, ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu, a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ k'u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen, a diyagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ, i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la, i bɛ se k'o scanner walasa k'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲana. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan, u labɛnnen don ni gilet ye, ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ, APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ.